Hotep, hotep, hotep. Mande dafo kene kamago foli ni wale ɲuman dɔn be aw bɛɛ lajɛlen ye kokura. Ko maa ye kelen ye, dɔnbaga ye kelen ye, sebaga ye kelen ye, faama ye kelen ye, sira ye kelen ye, wajo ye kelen ye. Ko den o den, den bɛɛ bɛ a fa de nɔ la, wa fa bɛɛ bɛ a fa nɔ la, wa siga t'a la anw bɛ an bɛnbaw de nɔ la, bɛnba sinikɛlaw ni bɛnba mɔlɔmaw. Bɛnba sɔrɔ min jasata jasalenw anw bɛ olu de nɔ la. Mandekaw golofidenw bɛnba minnu ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to anw bɛ olu de nɔ la. Wa an tɛ wali bɛnba fisaya bɛnba minnu ye, an tɛ wali mɔmuso fisaya mɔmuso minnu ye, olu de joli bɛ borila anw fari kɔrɔ. O la an b'u wali ɲuman dɔn k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔ min jasata jasalenw ye. An bɛna bɔ ka baro kunkurunin min kɛ ko a ka ɲa ye yilimaya la, a ka ɲa ye dɔnni kɔnɔ, bawo ni ɲa ma fɔ ɲa tɛ dɔn. Wa an m'a dabɔ ka mɔgɔ dusu kasi, an m'a dabɔ ka mɔgɔ tɔɔrɔ, bawo arabu tɛ yan, tubabu tɛ yan, anw golofinden anw de bɛ ɲɔgɔn kan golofinna yan. Tɔw bɛɛ ko ka anw de tɔnɔbɔ, a mana kɛ sira o sira ye. O la tuma dɔ la yɛrɛ ɲinikaw, miiri tɛmɛlenw ani minnu bɛ senna u b'an bila k'an yɛrɛ ɲininka, k'an miirina lase. Tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ dɔw ma gasi ye, an m'a dabɔ o kama. A bɛ se ka dɔw tɔɔrɔ, an m'a dabɔ o kama. A dabɔla min kama dɔrɔn n'e ko e tɛ gɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sigi kɔsɔrɔ, e nana sigi dɔ de sigiyɔrɔ la, o tigi a sigiyɔrɔ ɲinitɔ la, o min ko e tɛ gɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sigi dɛ, i bɛ tɔɔrɔ dɛ. Ko fɛn ni tɔmɔbaga n'ale ko a tɛ ja kɔ, a bɛnna min kɔ don, o kuma ka ca. O la fo an ka segin an yɛrɛ de ma, fo an ka segin yɛrɛ ko de ma, fo golofinden de ka kan labila pewu k'an ka yeli sebagaya d'a ma. Wa an b'o sira de kan. O yɛrɛ ɲinitɔ la, n'an gosila min senna, o k'an mako to, ko an m'a dabɔ o kama. Hotep. O la Mandekaw, an bɛna don dɔsari kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma ko kuranna. A lafarila fɔda min n'a bɛ wele ko ni ma fili, denkɛnɛyabagaw ka fɔda, minnu denkɛnɛyala olu ka fɔda, arabukan na suratul muminun. An ye kɔlɔsili dɔ ye, ka kɔlɔsili dɔw kɛ sura in yɛrɛ haya fɔlɔw la ka jigin ka taa se 6nan walima 7nan ma. A y'an bila ka miiri, ka miiri janya, an y'an yɛrɛ ɲininka dakun caman na. Nka tuma dɔ la e bɛ fɛn dɔ ye cogoya dɔ la, n'i y'a labɔ jama la, bilasiralibaga bɛ sɔrɔ i la, wa dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ i la. O la a haya fɔlɔ an b'a daminɛ o la fɔlɔ. Mɛ na o haya fɔlɔ o filɛ nin, a ko kad aflal muminun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwin mughridun wallazina hum li zakatihim fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul aadun. Nye haya in ka taa se a 7nan ma,
nye o arabukan de dɔkara ni fɛn min yɛrɛ la ko arabu karamɔgɔ ka bɔ k'o latile an m'a dabɔ o kama n bɛna a nazarakan na n'o ye Macron bɛnbaw ka kan ye ni nana a dalaminani na n'o y'a traduction ye a ko bienheureux certes les croyants ceux qui sont humbles dans leur salat qui se détournent des futilités, qui s'acquittent de la zakat et qui préservent leur sexe de tout rapport, si ce n'est qu'avec leur épouse ou les esclaves qu'ils possèdent, car là vraiment on ne peut les blâmer. Alors que ceux qui cherchent au-delà de ces limites sont des transgresseurs. Et tu as fait vraiment n'ordonner. Ni la fana famna. No fana yoro madafa ko karamo bo ka boko yoro dafanye. Hayaw nugu minute kulime nyona verse nu arabukani atuabukan fle. Mina yele mafle unko fana la. Denkenya balu foda ko lanaya balu bara Sudan bara ban Sudana minu nyeneto ye kela alula salido ani minu yɔrɔ in na sɛbɛnni in tɛ bɔ ka ɲa a bɛna n ko ta in kalan ko gɛlɛya dɔɔni nka n bɛ a lajɛ ni b'a nɔ la tugu cogoya min na ko ani minnu kɔdɔnni ye kɛla manamana la o yɔrɔ fana ɲa la an ka taa ani minnu ye jaka dila a ɲa ma ani minnu y'alu wodalu latagala fo alufudumalu ta ma wala alu kinina minu marala tɔrɔmusolu di jalaki tɛ alu ma olu le dɔ min b'a ɲini dɔgbɛrɛ ma olu kɔ olu le danatimi nalu di n se bɛrɛ ye min ye kan saba in na ni fili minnu yɛlɛ la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a latile bawo kalandenya le don an bɛ fɛ ka min ɲa ye ni haya in kɔnɔ suratu muminina n'o ye denkɛnɛyabagaw fɔda ye ka taa bɛn ko kuranɛ yɛrɛ jigila sunkalo de la koyi wa ni tuma na ni ma fili dɔw tilala tafsiri la dɔw ta bɛ fɛ ka ban dɔw ta nɔgɔyala ka ban wura o wura kɔni a bɛ taa karamɔgɔ kelen kori ala ma min fɔ ale b'o fɔ a ye a bɛ fɛn o fɛn fɔ haya nugu la a bɛna fɔ le ko tafsiri kurutubi tafsir Jalalaini i b'i yɛrɛ ɲininka kira juma de y'olu ye jɔn de y'o ye u ɲɔgɔnna mɔgɔw haya fɔla ka bila yɔrɔ min na olu b'a bɔ o la o yɛrɛ y'a ye cogo min na ko a bɛ fɔ olu ma ko dɔnnikɛlaw a bɛ taa ɲɔgɔn kori k'o dɔnnikɛlaw ka fɔtaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ Alahu akubaru mina o la sura in daminɛna fɔda in daminɛna walima fɔda in yɛrɛ tɔgɔ dala ko denkɛnɛyabalu fɔda jate dɔ fana bɛ nin yɔrɔ in na ani yɛrɛ ɲininka yala ni tuma min na a bɛ fɔ cogo min na ko suran jigila a jigitɔ la yala Jibirila de bɛna fɔ kira ye wa ko min bɛ ka k'a f'u ye ten ko a tɔgɔ de ye tan ko nin sura in tɔgɔ ye ko
dengene ya bagalu ɲininkali bɛ yen ni mɔgɔ minnu bɛ dɔ la o la pasteur Morikɛ Kulibali tɔgɔ ninnu dala cogo di dɛ n'i bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɔfɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan i folen don dengereyabaga ye jɔn ye ko muminu ni yɔrɔ kelen na i bɛ taa ye k'a fɔ ko dɔw bɛ yen muminu bɛ yen wa silamɛ bɛ yen karamɔgɔ yɛrɛ bɛ to k'ale walawala muminu bɛ yen silamɛ bɛ yen m'a dɔn ni dɔ wɛrɛ bɛ yen tugun o la ko nin ye muminu ta ye nka a ma fɔ ko suratu muslimun dɛ a ko suratu muminun donc a ye a yɔrɔ fana kala da o kan ka ɲɛɲinini kɛ o dakun fana la k'a faamu danfarabɔ jumɛn de bɛ muminu ani muslimu yɛrɛ cɛ fɔlɔ n bɛ na n ko sira kan ko ala tɔgɔ la mahinala le hinala le fɔcogo dɔ la ala tɔgɔ la mahinala don hinala don arabu nana ala ko min ɲɛfɔ yan benkɛni kɔfɛ anw benbaw ka yan tɔɔrɔ sugu bɛɛ lani kɔfɛ anw benbaw ka yan k'o nana commerce la ka na laban ka kɛ bengani ye ka na laban ka mɔgɔw minɛ ko taa n'o ye arabu la ka cɛw k'olu bɔ cɛya la n'o kɔbɔlen i n'a fɔ bagan bɛ kɔbɔ cogo min na diɲɛ bɛɛ b'o kalama yanni tubabuw ka lajɔnyali bɛ daminɛ arabuw le y'a daminɛ u nana ka na ala ko min fɔ yan a fɔla o ala le ma ko rahman ko rahim ko hinala le ko mahinala le wa ko hinala le yɔrɔ in lamɛn ka ɲɛ dɛ o fana mara ka bila yen bawo kuma bɛna s'a ma a ko lannayabagaw k'olu sudanna lannayabagaw k'o sudanna i bɛ sudani la concurrence ɲɔgɔn dan n'a jɔla sisan ko an ka boli ni mɔgɔ min sera ni mɔgɔ min kɔnna ka se dan na a bɛ fɔ ko ale le sudanna ale le y'a sugu dan i ni min b'a kɛla ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ ye sugu kelen de ye a bɛɛ ye mɔgɔ de ye o la n'i ye i sugu dan a bɛ fɔ ko e sudanna o la danayabagaw ko olu sudanna nka danayabaga minnu sudanna a bɛna kuma olu de ka sisan ka na ko danayabagaw ko olu bara sudan jɔn y'o fɔ mahinala ani hinala ko minnu ɲɛnatɔbɔ ye kɛla alula seli dɔ kadi minnu bɛ siran i bɛna na masa dɔ ka hinɛ ɲini i bɛna na setigi dɔ ka hinɛ ɲini i bɛna na a ka magwɛni ɲini nka k'o kɛtɔ la e min bɛ siran k'o kɛ siranya in kun ye mun ye sisan siranya in laɲini juma de b'o la siranya in kun juma b'o la laɲini juma de b'o la wa kun juma de b'o la ko allazina hum fi salatihim khashi'un c'est-à-dire ceux qui sont humbles dans leur salat tubabukan fana y'a dala minɛ cogoya dɔ la m'a ye ko in ka ca koyi nka ko minnu bɛ siran o mari ɲɛ walima ala ɲɛ seli la tari m'a faamu an kɔni ye min faamu siranya in na bawo a bɛ fɔ ko sira ala ɲɛ ni sirala ala ɲɛ i tɛ tɔɲɔli kɛ i tɛ jɛnɛya kɛ i tɛ sonyali kɛ i tɛ c'est-à-dire ni kɔni sira n'a ɲɛ dɔrɔn i tɛ sɔn ka juguma kɛ quoi i tɛ dan sago bawo munna mun b'i bila ka sira ɲɛ jahanama b'a bolo mɛlɛkɛw b'a bolo beretigiw ni jɔlɔkɔtigiw ni maritotigiw munkir wa nakir olu bɛ kaburu kɔnɔ ko olu bɛ dugukolo fara le ko ɲakisɛ bɛ i n'a fɔ tile bentɔ
o do ni sirana ni benye ko I ka seli la ko minu sirana nye minu sirana nye o ka seli la Sudan min fola o ko kuma keni be olugu de ma kwa alame ka nya de ani minu kodoni be ke mana sugu bɛɛ lajɛlen na b'a dɔn an ka kana ni ko mana ko ni ko mana mɔgɔ mɔgɔ si t'o jate tugun bawo mana ko kɛla de ye mana mɔgɔ ye wa ka mana bɛ lagosi se a ba n'a fa ma a b'a se a jamu ma a b'a se a siya ma wa a bɛ taa se fo a ka kabila kuntigi yɛrɛ ma wa a ka mana b'a se a ka jamana ma bawo n'i ye jamana dɔ sɛbɛn ta ka taa jamana wɛrɛ la ka taa mana ko kɛ I bɛ lagosi se I ka jamana yɛrɛ de ma o la n'i ye mana ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ lagosili se a yɛrɛ ma cogo min na manakɛla bɛ lagosili se a kɔrɛ bɛɛ lajɛlen ma ten o la ko minnu y'o kɔ donna mana kow la a fɔla ko olu de Sudana dɛ a lamɛn ka ɲa a tilala ko ani minnu ye jaka dila an karamɔgɔ Madi Kanɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ sisan ɲininkali la ko minnu ye jaka dila a ɲa ma wala I y'a mɛn yɔrɔ jumɛn ko jaka ye jamana dɔ bɔ sɛgɛn na fɔlɔ ko jaka ye mɔgɔ dɔ bɔ sɛgɛn na ko jaka kɛni bɛ ka sabi ka mɔgɔ dɔ bɔ nɔgɔ la walima ka jamana dɔ bɔ nɔgɔ la quoi des dons camouflés tɔgɔ ɲini fɛnw mɔgɔ lajonya sɔnni a tɛ tɛmɛ o kan n'o tɛ a fanba minnu b'a dun ani minnu b'a tɔnɔbɔ o ɲɛ dɔlen don o la fo k'a fɔ k'a d'a kan ko minnu ye jaga bɔla a ɲɛ ma Sudani min fɔla ɲɛfɛ dɛ concurrence minnu fɔla ɲɔgɔn da min fɔla dɛ minnu bɛ jaga bɔla a ɲɛ ma ko olu de Sudana quoi ayiwa an ka taa ɲɛfɛ ayiwa kurun bɛ fɛ ka se cɛncɛn ma walima bu bɛ fɛ ka ban ka to a koloma yɔrɔ ma mun tugula o la ko wallazina hum li furujihim hafizun et qui préservent leur sexe de tout rapport ko minnu b'u yɛrɛ lataga mina ta n ko la m'a ta n ko la ani minnu y'alu wodalu lakanala c'est-à-dire ko minnu bɛ o yɛrɛ lataga cɛnimusoya suguya bɛɛ lajɛlen ma nka n ko la ko minnu bɛ alu wodaw lataga na kɔrɔ caman bɛ se ka ye o la nka yelimaw b'a faamu an ka maakɔrɔw bɛ kɛnɛ kan an tɛna se k'a don o kɔnɔ ka taa ɲɛfɛ an bɛ dan o yɔrɔ la nka minnu b'a o woda in lataga na a bɛ jate manakɛlaw de fɛ quoi wala a ye min tugu o la ko illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin si ce n'est que avec leur épouse ou les esclaves ko jɔn ko ten ko dani kɛbaga jumɛn rahmani juma tugu rahimu mahinala hinala ale le ko mɔgɔw Sudana minnu bɛ o wodaw lataga minnu bɛ o kurusijaga lataga ka bɔ mana kow ma ko fo n'a kɛra o furumusow ye
o bɛ se ka jɛ ni o furumusow dɔrɔn de ye ma hinala min ye danni kɛ hinala min ye danni kɛ ni arabuw ko a ma ko ala n'o nana don anw yɛrɛ ka kumadenw na ni an yɛrɛ tɛ se k'a fɔ cogo wɛrɛ la tugun fo ala ko o ma hinala kelen ko n'a bɔla o furumusow la ko u ka jɔ musow fana ko bɛ se ka jɛ o fɛ ko bɛ se ka jɛ o ka jɔ musow fɛ ma hinala ala jɔ muso jori dama fɔ o la dɛ furumuso a ko ka dan naani ma min yɛrɛ ye naani ci sebaga ye ale t'a dama lɔ ngo min yɛrɛ ko ci dila ale ma k'a fɔ tɔw ye ko a ye dan muso naani ma ale yɛrɛ muso a ka kɔnpaɲɔw a jɛɲɔgɔnw a lɔnbagaw ani lɔnnikɛlaw olu yɛrɛ de filɛ nin ye ka sɔsɔli kɛ ale ta muso yɛrɛ dama lɔn quoi furumuso dɛ olu dama lɔ kelen jɔmusow kɔni o kuma tɛ bon a ferekela ka fereke fo ka taa yira k'a fɔ bana min kɛla sata ye o sabu bɔla mun de la dɔ fagalen k'a cɛ faga k'a ba faga k'a fa faga o muso ni cɛnin o cɛ ɲumanba dɛ o tali o dugu cilen kɔfɛ jadi sira kan k'o denmusonin ta ka na n'a ye sira la ko hali o ma se o seyɔrɔ la fɔlɔ a ye k'o laɲini k'o jɔmuso in min minɛ n'a fɛ jɔnya la dɛ o de ye sogo tobi k'o sogo empoisonné ka kɛ banaya la o bana le kɛla turu ye ka kɛ a sata ye ka kɛ ŋɔnɔ kɛ kira yɛrɛ kɔnɔ ale de ko ka dan muso naani ma mɛ a yɛrɛ t'a dama lɔ kuma tɛ a ka jɔmusow ma maɲinala hinala ko bɛ lɔn masa ni ko bɛɛ tigi masa danfɛn bɛɛ tigi ala ko o de ko danayabagaw ko olu sudana ko minnu b'o yɛrɛ lataga ka bɔ manamana ko ma nka o nɔ kelen na ko bɛ se ka jɛ ni o furumusow de dɛ o de b'a kɛ olu bɛ pase examen in na nka o nɔ kelen na a y'a ka danfɛnw tila ka dɔw kɛ jɔn ye ka dɔw kɛ hɔrɔn ye n'i ye hɔrɔnmuso kelen sɔrɔ fila sɔrɔ saba sɔrɔ naani sɔrɔ ko tana tɛ o la i bɛ se ka jɛ ni olu ye cɛ ni musoya la furu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ko ani jɔmusow setana le ye olu dan wa n ko a fɔla minnu ma ko les esclaves yala olu tɛ mɔgɔ ye wa ni damakanyali bɛ yen ni égalité bɛ yen ni justice bɛ yen min ye bɛɛ dan k'o tɔgɔ ye ko ala arabuw ka ɲɛfɔli la dɛ n'o tɛ anw ka kan bɛɛ la tɔgɔ b'a la an ka kan bɛɛ wa an ka kan si tɛ yen n'o b'a wele a la ko ala dannikɛbaga kɔni n'i y'a mɛn kan o kan na ko ala dɔrɔn o y'a sin ka arabukan de la o y'a ta arabukan na n'o tɛ a t'an ka kan si la ko a bɛ wele ten an ka kan bɛɛ ye tɔgɔ sɔrɔ k'a d'a la arabuw nalen kɔfɛ de a donna an ka kan dɔ la walima an ka kan caman kɔnɔ ni bɛɛ b'a fɔ ko ala ala arabuw nalen kɔfɛ ni silamɛya ye o kɛla o danni kɛbaga o ka a ka danfɛn dɔw to dɔw bolo jɔn ye bɛɛ de b'a dɔn damajigi ni lamaloyali ni manamana ko tɛ yen ka fɛn bɔ ka i mɔgɔ ɲɔgɔn minɛ k'o bila i ka mara kɔnɔ i sago b'a la cogo min k'i diya a ka mɔgɔya t'a bolo a ka hɔrɔnya t'a bolo a ka foyi de t'a bolo ne ma sira d'a ma ko a ka min kɛ a tɛ se k'o kɛ n'a ye fɛn kɛ i ma min fɔ i b'a jankata ko kumakan dɔ bɔla o danni kɛbaga fɛ ka na o ma se ka kuma ma sɔrɔ k'a fɔ directement ko a ye ɲɔgɔn bila a kana sɔn fiyewu dɔ ka dɔ minɛ ka kɛ nin ye nin cogoya na fo ka sira le di a yɛrɛ ka mɔgɔw ma a ye minnu wele ko muminunw olu ka jɛ o musow fɛ ka tila ka muso wɛrɛw minɛ k'olu kɛ jɔn ye ka jɛ olu fana fɛ c'est à dire condition fila kiiri fila division k'o don ka danfarabɔ kɛ a ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ
ni ale le autorité ni ale le ka fanga be beta sanfɛ ni ale le be bɛɛ mara ni ale ko min ko n'o ma kɛ sini ko min ma kɛ k'o b'a ye munna a ma nunugu bɔ jɔnmusoya la k'u ka hɔrɔnya sigi o ma k'a fɔ o minnu ye ko aw ka jɛ jɔnmuso nunugu kɔ de a ye dan a ka muso nunugu ma a ye nunugu bila olu fana k'u ka ɲɛnamaya kɛ kanabila la ayi o ma kɛ dɛ a ma sɔn o ma dɛ au contraire o y'a dɔ gbɛlɛya de k'a sinsin k'a d'a kan munna o y'a dɔ gbɛlɛya munna o y'a sinsin ka jɔnya yɛrɛ sinsin k'a d'a kan taa hadisatigiw fɛ yen mɔgɔ minnu ka seri tɛ minna mɔgɔ min n'i serila i ka seri tɛ minna fiyewu ala t'i ka seri fɛ a lamɛn han o ye mɔgɔ ye i ye jɔn de ye i bolila ka bɔ i matigi fɛ yen a ma sira d'i ma a m'i kana bila nka i bolila i kɛra jɔnmuso i kɛra jɔncɛ ye i bolila ka bɔ i matigi fɛ yen n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko n'i serila ala k'i ta seri fɛ ala min ye danni kɛ ka cɛ dan ka muso dan ko ale le farafinw dan ka tila ka arabuw dan ka tubabuw dan o ka fɔli la olu yɛrɛ ka fɔcogo la o ala seri bɛ kɛ ale de ye ale ka danfɛn dɔ ka kɛ o bɛ dɔ bolo ko jɔn ɔhɔn ale deguni n'a a lafiyalen don munna a bɛ bori mɛ ale deguni a sɛgɛnlen a ka bori ka bɔ o jɔnfa bolo ko n'o a borila ka taa fan wɛrɛ fɛ k'a to silamɛya la ko a bɛ seri ko ala tɛ o tigi ka seri fɛ ko a tɛ o jɔn in ka seri fɛ fo a ka seri kɔrɔ ka taa yɛrɛ di jɔnya la tugun wolofindenw aw yɛrɛ ka sigi ka nin miiri dɔɔni nin bɛ don hakili jumɛn de fɛ nin bɛ don miiri jumɛn de fɛ ko se tigi le don ale ka danfɛn dɔ ka kɛ jɔn ye fo n'o bolila ka bɔ jɔnya la ko a bɛ seri a ye a t'a ka seri fɛ fo i bɛ t'i yɛrɛ di jɔnya la wolofindenw k'a daminɛ bibulu kɔnɔ fo kuranna la jɔnya ma interdit dɛ wa k'a daminɛ kuranna kɔnɔ fo bibulu kɔnɔ olu de ye jɔnya cautionné wa jɔnya min dala farafinw kan tɔɔrɔ min dala an bɛnbaw kan fagali min dala an bɛnbaw kan dɛ a k'a dɔn k'a fɔ a surusu tala arabuw ni bibulu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ o ka kɛcogo ni o ka ɲɛfɔli ni o ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jɔnya tɛ foyi ye farafin yɛrɛ kan ka dilan jɔnya de n'o tɛ munna mɔgɔ k'i yɛrɛ ɲini ka bɔ degun la i yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ ko min y'a bɛɛ da n'i taara ko i bɛ taa o seli o ye walima i bɛ taa seli k'o t'i ka seli fɛ kɔrɔ jumɛn de b'a la c'est que ale yɛrɛ de ye jɔnya ladaga kɛ kɔrɔ jumɛn de b'o la n'a yɛrɛ de ma jɔnya ladaga ka a kɛli yɛrɛ sira di kɔrɔ jumɛn de bɛ nin na k'o min ye mahinala ye k'o min ye hinala ye o ka kiiri dɔ jigitɔ o ka kiiri dɔ ɲɛfɔtɔ ka taa se furuko ma a kana manamana kɛ manamana jumɛn de bɛ tɛmɛ muso b'i bolo i bɛ ka jɛ n'a ye kosɔrɔ furu t'a ni ɲɔgɔn cɛ manamana jumɛn de bɛ tɛmɛ o kan ko minnu kan ka c'est à dire minnu kan ka Sudan ka taa Arigina kɔnɔ k'olu man ka jɛnɛya kɛ c'est à dire ka kuma fɔ ka tila k'a sina fɔ quoi k'o janto o ɲamalaw la o k'o janto o wodaw la ma o nɔ kelen na a fɔra k'o kana min kɛ ka tila k'o sira da o ma o haya kelen nɔ la tugu la quoi a minnu bɛ wele ko jɔnmuso a ka danfɛnw tɛ olu ye ni jɔnya ma ɲi n'a tɛ daga munna haya jigila ka fɛn tɔw interdit cogo min na munna haya ma jigi fana ka jɔnya interdit strictement comme ça k'a fɔ ko c'est interdit point barre i n'a fɔ dulɔ ta kɛla cogo min na dulɔ yɛrɛ ma interdit o dulɔ tɛ min a o ka kɛ tiɲɛ mɛ a bɛ taa min Arigina kɔnɔ a interdit yɔrɔ don a bɛɛ tɛ kelen ya dulɔ c'est dulɔ n'i ko a ma ko min bɛ Arigina kɔnɔ k'a tɛ mɔgɔ sule n balimacɛ o ye ji glacé de ye ji glacé de tɛ mɔgɔ sule wa ale yɛrɛ n'i y'a min k'a dan sɔgɔ a bɛ ko k'i la han ji glacé kɔni ji sumalen a tɛ mɔgɔ su dɛ voilà mais n'a welela ko hammer ka tila k'a fɔ a ma Arigina kɔnɔ ko hammer k'a wele a ko dulɔ ka taa wele Arigina kɔnɔ ko dulɔ n balimacɛ a bɛɛ dulɔ kelen k'a fɛn dɔ interdit ya ka tila k'o ladaga fan wɛrɛ fɛ k'a fɔ ko jɛnɛya tɛ bɛn
fo i ni furumuso ka tila k'a daga i ye i ka jɛ ni muso wɛrɛ ye i ma min furu fiyewu nin ye kabako dan ye ko fo alu furumaw ta wala alu kini na minnu marala c'est-à-dire kinibolo o ye fanga de o n'i k'a mɛn ko kinibolo i bɛ bolo min kɛ ka dumuni kɛ dɛ u bɛ fanga de ko fɔ quoi voilà c'est-à-dire i kinibolo o bɛ fanga de ko fɔ quoi c'est-à-dire i bɛ minnu marala ni fanga ye dɛ ɔhɔ a bɛ daga ye i ka jɛ ni olu fana ye o tɛ manamana ye quoi danni kɛbaga yɛrɛ k'o sira di a ka danfɛnw ma quoi o ka danfɛn dɔ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔ ka negela suma mɔgɔ dɔ ka musoko fa mirindi dɔ ka bakɔrɔniya o le promotion kɛtɔ filɛ nin ye ko nɔ ko ala dɔ de y'o fɔ walima ko danni kɛbaga dɔ de y'o fɔ quoi hali diɲɛ président minnu b'an kunna o tɛ sɔn ka loi façon in bila quoi ni silamɛya nana sɔrɔ ko jɔnya bɛ yen ni silamɛya nana ni ala kumana yɛrɛ yɛrɛ le kuma ko in yɛrɛ an ye mɔgɔ ɲini o la ka dɛsɛ min bɛna na ka na o garanti o ma sɔrɔ fɔlɔ ni kuma in kɛla yɛrɛ yɛrɛ le injustice min tun bɛ yen jɔnya la o est-ce que jɔn de y'a ɲini mɔgɔ dɔw fɛ mɔgɔ dɔw de y'a ɲini mɔgɔ dɔw fɛ ko a ye na ka na anw minɛ k'a kɛ jɔn ye wa ayi dɛ dɔw ka yɛrɛlɔbaya ani u ka nafa ɲini de y'o bila ka taa mɔgɔ dɔw minɛ k'o kɛ jɔn ye ni danni kɛbaga min y'o bɛɛ da n'ale nana ko a bɛ kuma o fɛn fɔlɔ min yɛrɛ kan ka kɛ n ko a kan ka jɔnya le interdit fɔlɔ mais ale m'o interdit a y'a ladaga de k'a fɔ n'i bɛ jɛ ni i furumuso ye ka tila ka jɛ ni waliden ye e ma min furu ka tila k'a fɔ ko manamana man ɲi o ye mun yɛrɛ sɔsɔ de ye ça c'est des contradictions flagrantes a tɛ faamu a tɛ ɲɛ ye a tɛ bɛn yan a bɛ bɛn yan dulɔ tɛ min yan a bɛ min yen fɛ c'est-à-dire i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na dɔw ka musoko fa o nɛgɛ sumani o kumakanw fara-faralen ɲɔgɔn kan golofunw ni mandekaw fana b'o le ta ka to ka ɲɔgɔn tɔɲɔ n'a ye ka to ka ɲɔgɔn ba ɲɔgɔn na ka barrière don an ni ɲɔgɔn cɛ an hakili ni an kunkolo bɛɛ lajɛlen na quoi i b'i baden filɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye dɔw ka muso negeda a tɔgɔ di promotion lamɛnni fɛ quoi aw ma malakata aymanikum danni kɛbaga yɛrɛ k'o fɔ e yɛrɛ ka o suma ta k'a lajɛ hali diɲɛ président i mana nin fɔ grève bɛ wuli i nɔfɛ a fɔɲɔ bɛ taa n'i ye a ye o haya laban ni mun ye ko minnu b'a ɲini dɔ wɛrɛ ma ko dɔ wɛrɛ ma olu kɔ ko olu le danatiminalu di min fɔla nin dɛ minnu fɔla sisan i furumuso o dagala i ye silamɛya kɔnɔ ka tila ko manamana man ɲi ko i k'i lataga ka bɔ jɛnɛya ma nka jɔnmuso i m'a furu a fɛ i m'a furu a fa fɛ mɔgɔ ma lɔ i n'a cɛ ka furu siri ka tila ko i bɛ se ka jɛn ni o fana n'i jɛnna ni o ye jɛnɛya de ye wa o ye mun de ye o ye kɛkalaya de ye wa o ye mun de ye nka ko ni min bɔla o minɛn kɔnɔ ko olu de ye danatɛmɛlaw ye quoi olu de ye dansago quoi ce sont eux les transgresseurs ceux qui ont transgressé ni bɛ ɲɛ ye cogo di faman ibtiga wara azalika fa ulaika humul aadun ko ni minnu bɔla nin kɔfɛ ko olu de ye dansagolaw ye quoi an ka jɛ ni muso ye ma min furu o tɛ dansago ye dɛ ka mɔgɔ dɔ fa minɛ k'a ba minɛ k'a garde i fɛ yen ka dɔw fa faga k'u ba faga k'u ka dugu ci k'o den kɛnɛkɛnɛw minɛ ka taa u bila aw fɛ u bɛ baara kɛ aw ye fu la o tɛ dansago ye dɛ ka tila ka jɛ ni olu denmuso ninnu ye ko aw ka jɔnmuso o tɛ dansago ye dɛ nka i muso ni jɔnmusow kɔfɛ min bɛ na o kɔfɛ sisan k'o de ye dansago ye mandekaw an sɛrivila nin de la nin de dila an ma nin de bɛ kɛ ka fɔ an ye su ani tile dɔw ka musoko da baro muso negeda baro muso negeda
laɲini o sogoleli ɲɔgɔn kan arabu cɛkɔrɔba ka nabisu milen kɔfɛ ka taa sigi tamarosun kɔrɔ cɛncɛn kongo cɛncɛn kalama kan k'olugu fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a bɔ o responsabilité kɔ k'a jabiyali bila ko fanga wɛrɛ de y'o fɔ ale ye quoi fanga juma de bɛ sɔn ka nin fɔ dutigi juma yɛrɛ de bɛ se ka nin ɲɔgɔnna danfara don a n'a ka dudenw cɛ ka dɔ kɛ jɔ ye ka dɔ kɛ hɔrɔn ye jɛbekaw fɛ furu t'a la foyi t'a la ka tila k'a fɔ ko jɛnɛya man ɲi min bɛ kɛ jɔnmuso fɛ o ye furu ya ni furu tɛ o tɔgɔ ye di muminu kad afla muminun min bɛ kɛ furumuso fɛ o ɲa ye la mais min bɛ kɛ jɔnmuso fɛ yala o fana ye furu ye wa ni furu tɛ o tɔgɔ ye di manamana kɔ ɲininkali bɛ yan o tɔgɔ ye di jɛnɛya kɔ walima tɔgɔ wɛrɛ b'a la a fɔla ko ni minnu bɔla nin kɔfɛ ko olu de ye manamanamɔgɔw ye olu de ye dansagokɛlaw ye nka min bɛ jɔnmuso ni mumini cɛ in cɛ o ye mun de ye o tɔgɔ ye di bayo furu tɛ ni furu tɛ an n'u bɛ fila de la furu walima jaloya mariage ou fornication fila de bɛ fɛn ninnu bɛɛ ye mais jɔnmuso ta in o ye sabanan de ye anw kɔni a bi fɔli la an b'a kɛ jɛnɛya de ye bi wa an b'a kɛ jɛnɛya ye sigi wa an b'a kɛ musoko fa de ye fo ni sabanan nana fɔ an ye dɛ furu walima jɛnɛya nka ka tila ka dɔ bila jɔnya minɛn kɔnɔ ko n'i bɔra o minɛn kɔnɔ de ko i kɛra dansagokɛla ye i bɛ bɔ jɔnmuso ta niveau la i bɛ taa niveau min na n k'o bɛɛ de ye kadira kelen o bɛɛ de ye fɛn kelen ye o la mandekaw golofindenw kamakaw aw bɛɛ lajɛlen hɔtɛp an donna kuma kɔnɔ ni min ye o kelen de don an m'a dabɔ maa dusu kasili kama mɔgɔ tɔɔrɔ ma nka i minɛlen i yɛrɛ ɲinitɔ n'i ma gosi dɔ sen na i bɛ gosi dɔ bolo la dɛ wa dɔ yɛrɛ bɛ ben i nɔfɛ bawo a bɛ fɛ k'i minɛ hali bi k'i to o yirijɔya kelen na wala donc o tɔɔrɔ bɛ se ka k'a la quoi n'o tɛ a ma dabɔ i tɔɔrɔ kama koyi o la mumini n'o furumuso ka jɛ an ma tɛnɛ ye o la bawo o furumuso de don a kɛla muso kelen ye fo ka taa se 4 tana tɛ o la nka ka sira di muminiw ma k'o ka jɛ ni o muso wɛrɛw ye o ma minnu furu ka olu tɔgɔ la ko jɔnmusow aw kinibolow ye minnu lamara k'olu tɔgɔ la ko aw kinibolow ye minnu lamara ka tila ni jɛkɛla olugu fɛ o tɛ jate manamana ye o ladagalen don o bɛ wele cogo di furu kɔni tɛ ni jɛnɛya fana tɛ mun fɛn de don an ma ko b'o jaabi la k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw wale ɲuman dɔn ko tuma ni tuma an bɛ bɔ ka nin dakuruɲa fila ninnu fɔ k'an ɲini lafiya ka yira golofidenw na ko fɔɲɔ min cila a bɛ se a se yɔrɔ la siga foyi t'a la wa ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye koyi a dɔw ka kɛ an ɲɛna walima a tɔ ka kɛ an kɔ an denw n'a mɔdenw nka siga foyi t'a la golofina bɛ bɔ tan min ka jugu dɛ a daminɛna e min ɲɛna e k'a fɔ ko a ka kɛ jɛnika ɲimi ye o de ka jugu n'o tɛ n'i bɛ ɲɛnamaya yɛrɛ tagabolo kalama i tɛ jɔ ka nin ɲɔgɔnna jaabi kɔnɔ i b'i ta de kɛ ka tɛmɛ tɔw b'a nɔ la tugun fo ka taa se k'a fɔ se sɔrɔla don min na hɔtɛp k'an bɛ tuma wɛrɛ se wala se